Là, à boire et seguir la canne, un sort, seguir la médecine en monte dans sa bloc. Car des incidents en moment. Car là, à Sénégal, dans sa paquelée. Car dit moment. Car maman, toi, une bonne dans sa paquelée. Car dame. Car moi, c'est dans sa paquelée. Car dame. Car tout la TV dans sa paquelée. Car dame. Car lui dans sa paquelée. Car de mes paroles dans sa paquelée. Car dame. Ayo calcul pour plan. Angata, il y a un fléba. On ne parle de la campagne.
ji tani mo ga de grengele la mama yi mo ga ye borina la doro digi la kala mani ana do do la ye ah dibi bole wa gore am makare bele warai dodi gara digi ni wala ah jibiri wala jana kamari yani nga kuma tabo mi Umar Kuyate nga jeliba nga jasa pakele ka di sugoma abadama mi sɔrɔ ka tebe dɔni jasa pakele ka dama I bougela ka di sigi ngɛrɛfɛ mi pakele di ma fɔlɔ I ka toro dayɛlɛ ma taa di kuma mɛnna o taa mɛnna ma fɛ I ka kuma de. I ka ŋanakɔrɔ dɔnfɔli bi bɔ nin bi 6000 d'i ma k'i ŋanakɔrɔ dɔnfɔli jasa an ka taaba n'i ma sɛgɛn ne tɛ sɛgɛn ka nafolo bɔ n ko ne nana kama ne bila n teriya bɔli de dɛ. Ini fama ini wadi. Ulama ni digira mo ini fama ini wadi. Adola bi manando ye. Anya manga Yesu mo nyele. Bajana fulani se ini fama ini wadi. Mbole mo maro so maro so re do la deso. Mazra de za la nyando etra na ngena za yirege anje mazra de ngena za londo abra za ni na londo bari za na e bari la de wala zo do ga da zo ay no ma jamala ya sabari ay ni na simulo hodo ngona fɔlikɛla saba min bɛ yan yɔrɔ la min ba kelen d'u ma u k'u sigi k'u turu ma da Dibiri ka fɔli ba sigi ne ba min ba kelen di Usman Bagayogo ma o bɛ kɛ ba 4 Dibiri ka fɔli ba sigi ni ne ba a ka ɲininka ba min Korondo a ye bi sun na ne bɔli ma ja dɛ ne bɔli ma ja min Korondo a ye bi sun na ne balo ni yɛrɛ ne ta ni bitɛ ne lu saba lɔ ko ba donc ni balo de an ni sara san ka ne ka ko dɔ dilan quoi. E fɛrɛ dɔ Mali dɔ na t'o la dɛ. A ɲɛ ma na ko Maghrébali ni ma. O fɛrɛ dɔ Mali dɔ na t'o la a ye sabali. A ye dɔ bɔ mankan na ye ka sabali fɛn ye. Nin tɛ bila kɔrɔ fɔlen a ye sabali ya. O tɛ a dɔ Mali dɔ na t'o la dɛ. Abagare kone ko fɛrɛ dɔ Mali dɔ na t'o la dɛ. Abagare kone ay sabara ay sabari o ma tigi ye kene ka dron ka fane bi ma de na ay yere ka ko de ka bo idu se be ni so abru traure na ko ma masraka e wala do be fra ko na kwete fra magare bari ni sura boro kana president ko no ma sayra ma jala ka ba nanga le fara ke mangi mana ga na mbolo bindila i jojo yoro lo ka kuna nya ka dia mangana so o bona nga mesho ba nyongo ta dia mangana ya magote klano e ko ka ngori no ke sala zero le boro nyama ni sura boro ya mi mangoro mana ga na mbolo na dia mangana o gi segara dia mangana kana bi jojo yoro lo dia mangana ya jojo mo ma ja tu magara balele ya gara ga ya mo ni wala na e ni ni fa la hamidrola te ja jojo ma ja bra no so dia mangana te jido do mo ni gande te tamande no mo ni gande dia mangana fimara bu za goro dia mangana ne so awol wala bala za bro jamana dia mangana bari kana ja no jamana te no te ja jojo mo ni
Ya yo te bula mo ko wari ko la. Wari di do buli kan da ba ko na. Na bulu tigi do buli kan de. Te de nyama tigi do buli kan de janjori de. Ka vi bo nyongo mele gene jama nyana ko wari ko na. Ni be izo nyongo mo nye. Ka izo wuziri be nyongo mo nye. Sa sira tigi wule kan bulu lo. Ka jo wale ya fe mangane so. Ta so mane ya tise ni wala la dunya. Ka ba jina mele zina ko vi jina. Aku tu jina pula mereka ni yang krono terus jalan dengan itu. Cakap kala dulu ni itu. Nama ini kaya kena gad dia mangne. Lola ya kena gad apa dia mangne itu. Aku dah kaya jimu ni orang apa kerja mana? Dia pala metro lah. Kaya mau bahasa mana ulala? Orang kemat kiri ini su, yang kemat kiri ini ulala misu. Mangga yang mereka ni mana dia mangai. Ayo mangai yang mangai balik lo deh, pernah kuro. Apa orang lagi mungkin nampak dia terus. Sini beberapa kali ini su. Ina mamari. Biar tu tu baru ni jadi tiga hari dia mangai ni surah baru. Amana mau komen ni dia kerana dia. Apa orang kena? Apa nak jaga mana kasi masih pada mana ado pernah ni? Apa mana nyawa mana ado ni adonya? Kau nak kita pun tu dah guru. Ada mana bida ni tu guru? Kalau lagi kan lepas mana nak angin sebalik. Jangan kaya kunci ni kan Yesus. Torang kau pernah sukelembe, torang kau deh sukelembe. Kalau mana lepas torang ada mungkin surah baru. Naik lagi kemarin mereka jadi mana? Bagari siribe ibana nanga ma hala bangade imam la nyumo ko de je mangani so Jibril durusa ne duguni nyake ne ba woro di ma duguni durusa ne ba Jibril ebe ka tem se duru mi foi marusagal tunde ni pola chemani ete kikala dote abori kole te chela dote ete ba yene la ina la tiga puri mobili kono karama koro yi kanena abor ni abida somadew fala nyogo ka karama koro tigi manchade ka yirale la dikidia wala na timba wala wala na iski kunga puri mobili kono yade abo chame kodo kessa falele wa kemene wa bina na yadi ne masugele gonga dumundala na asoro soma nyabole do kono ka boy soma ka niso kari adene kari apa no te yinda ma fara somo la ka dujo te soma kamare ka kade maga de mobili duzani me mogo do bodo na soro ini soma ma nyogo na gidi jibri ma dona ka do fiye no te ne kuma na le ne te fuare te buzuma ni ba yo di bolo la duzo ile ka sabari te manga ci ba gro duzo te bala go bele na le Duguma malo abuye duguma malo kaya waya abula kaya waya manana anna ngone wadi ne manana kaya waya itabla turumina o sasa tuguni mi wanna ni baraya warga ka ke wata anta ba ne bi ne sira ka poli ga bisigi so abedi sambele Dedu mana saya ke mati jabo, Sandra dedu mana saya ke mati jabo, Sambil dedu mana saya ke mati jabo. Ayo jangan kasu, ayo jangan alane kemarin mana boleh Ayo dulu nyulana, jangan nama dulu boleh kau kaya apa manga, juru saya mana boleh rapi kau dia manga dia jangan bersama. Ministre bebla nyoma ko de mangana bare dulu na akuma jamambo ma bare dulu na akuma jamambo ay gra dulu mo akuma na de mangana so ma bare ga pada ko la de ya magara bare ni wala ni so ke sama banda de ke ade ngono jele ba ya gena ga de mangana ba de mangana gala ga ya ta mo ni wala dunya e de lo ko de la nyane si Jibril leo finyana
Wallahi, kuma dɔ bɛ yen a bɛ kɛ denmisɛnnin kɔnɔ denmisɛnnin so sen ka di a tɛ wula lɔ cɛkɔrɔbaw bɛ yan mɛ Jibiri n'a ye mɔgɔ fila baro kɛ ni ne ko i ma ko mɔgɔ min na ko bɛ lalɔ a bɛ lalɔ gari kisɛ den kelen pe a bɛ lalɔ yanni tɛna wuli ka jɛ a tɛ wuli ne y'o f'i ɲɛna n'i ye i sɔrɔ olu kɔnɔ Jibiri o ye kelen ye. Ils sont la trouille et les matouilles de la c'est tout pour nous. On y est la trouille ils sont au lieu de la il vit tout ya lu ko le bit ya ni ala ma ga joya ya na jiwo dawlu ko la tise ka kuma kan tise koti tokoroba bia bolo bla bi ko ni ba ka kan dali ay ma ke no ngorote amedi bi ay baro ma suma ya kere deno ngay sabare sama ma na duguma kuma la no do bango amana bonga na leje bena de mangay muzo yegene ka de mangay muzo yegene ka buzari je ba ko ye de mangay nisu azuma ya mama se ndale dana haziri dana ko tere amere kone kone mo ko matigi ni wala ma ka ne mo ka matigi ni wala nisu ade na la turtigi ni wala nisu kala mu ba kuma ni wala nisu ro ma na na de ko ro wari ma do ga sale do ke kunu ne kunu ya imana ko ma yere ke nisu kuma dia ko ma yere ke amere kone nisu na ko me ma sarka de mangare imri fala ke mi me mala ki wala ba jaza ne da kunu ya kele me adu de ne nisu ro ki wala ba jaza ko mangi ki be ma su jaza da kunu ya kele me min bamso jaza ka wolo pa jaza waluru kadima sisan ala ko tere tiɲɛ ko de bɛ kanu mo ko la sungala wala jaza wala ma woni na ma ko ne mangi bele ngaya juru la ko manga ida kele na ka nyeta ko batu dum le na jina bola ko nyame nyama mo so ay maga yamma ngare bele fle bro ani anyama fa ko le jago na yiri ngari so fo yiri kala gaya de mo woni wala ni baro jana abe je doni ko mi jama ma ne wazulo agli mo ya de la de bari ka batana lo la dunya ko dina ko no ma de ko nya kala be ko nya bla bro ko dia ngana wala ko matike yeni wala so ngala bro da jama ko ya de no wala ka barka ero la ne a barka na bro jama na so ngalo barka ya ko ida sira singaro to mama janza wa plakati ima ka ba sirbe janza wa plakati ima ka karngana ji janza wa plakati ima o kela wa woro ay taba animator yang ya to la ay bro ni wona la kala na mo yo la anima abu ya to la aja ba yoro ma be anima shaka ya to la ay sigi ro ma ga bari ka ya to tomo tege no be mene anima ko ma ya to la bari ka ma ga bari yere ko mo di yere ke alima ngwana yenge ya dola kariati soma magare bani kama ko tigi ikere ya do ta ka pendo ko ke a kamera do ka Jibiri ni soma ke aye kanu bagare sirime kama Jibiri kana isu siribe fasa bla de iba da na sore shube ala fe ya kana sisa ada sisa kana bla de niame wo kamera ka joni somake ngane e somake kudo kana ya na bebe ala kanda na bona pare siribe la somama de suma bɛɛ b'a ka jeli ɲɛnama fɛn minɛ i ka jeli dalen bɛ lahara ni diɲɛ cɛ a don
Jimmy Tarakono, Dr. Sola, Alana, Karanayana, Yena Puri Mobila, Itara Kimeto, Ikacheli, Tukono Caso, Magilia, Campia, Magaripano, Odude, Dalila. Ndale la yana ngasiga so ikone makanga turucha ngata abubu hayewa kemetumo kunana karaba bone ya kai madeli kiliana madeli fala meni kariya teni kariya ba ne tini makaya mafia ye komi ke na be bobo de bonye suma magari bari jibiri na ne kuma ye fusen na ne kuma ye mama bona yere ne kuma min na na keme shaman da ne kuma min na na yenda do ka ba apet se ka fire na leti ni makala ya mafia de na be fe ka minke ye minke ka teme me fe ko de wole ni man do ye ko ba soro chamane ka chakari masate be sibri kana jibina me fe ka tugoro ni man na be magara bale ni ma de la benso e ba mo ni makala wi le kere ne kama toro ya e jibiri ba kala ba magara bale ayo wa yere ko ma ko ma yere ke ko ma digi tu ba yere ke Azurumada, David Goro, Yakuma, Dibim.
baraka ya kuma hodi ni wala ka ko mo tigi ke nyonga yerege ka juba ila wala tro lo jembolo iba man ko fi man ba man lo ma ba kuma wala tigi ni wala ma bura denge ka bi lo de mele de bangane o lo ni be de kele ka yo de ma asit kala de bangane du ila ko ko ke ko yoro jemo ka doro ni ka zodi bolo kana ni ka doro ngele doro ko mangi iye to ku ita mama o kele wala ba tele la de bangane ni so kama ko ya bro la la le en ni ka zodi ro wadi me frana pare ndulu ko ke de bonoro ma pare ndulu ko ke de se imam mo ko fulan ne dugu nyama yidi la wala ba barka ba di mangala ne so o man dina ko ko janto ke goro wori ro chama kana bon nga so goro ne waya fo nyana kana ga mo do ko ne le te yire ke bolo tamba mo ni beji mo se nga nguru e te mo ne ngale nga ngoni o kadi kere dia lu la dia mangana ngina lulo ka bambe o kala to mo men nante wala wala ka mo ni kala tigi ya ga yire ke bolo kake mobili fuladi kake mobili zawari kake mobili nanini lumi yibulo koro ko ka ate bana ko de la de brahma fana na mi ngina na ko nyuma ngai ani siri sangare o be lumu nga mobolo ko ma digi yakko ma ni wala na so sango sa ko mo ko na ke te ma gura tenga be ko re ke sasa no mo nyula ko de mo ko ma digi ni wala na Lola baraka nyama ko yadi de mangale lola baraka ta lola ko yeto mo ka se bere ngale ne ko no ma ko ko ma ne mana ba baro la de mangale ko be ga gere ti ni ngi ngone ma a baraka ngi so Alasan sikige wo e ko ta melaw ko devi Ina sama. Kalau kuma mana boleh mana, kita yang punya mikro terang kuma mana. Memang ini itu kau mikro. Kau kalau makan apa masih. Memang kuat nak kerja pasti. Ini prefer je kasih korok kona lah. Kona dulu. Amana wasolona. Ina. Amana ida lah. Amana ampal mantel ko. Ni yang kau kena ni. Ni nemu ni. Bakara sibe ale fly. Meni ka no ke ko kana. Flacheni ni laka. Wote mo ke mo ko sebe. Ante nya wo la ba e reclamant saka ko ka ka dan na sina. Wallahi Ya ta wuce. sika fo itola. Ne wala kuma de ba wala mi tala sene ke fo la kana kuma ko ke. Anu mu yela wolo. Te wo so ye. Sika fo itola. Ayine. Tuma. Ni mo ko jana wa ko. Sika tola. Ala mo be afra pepe. Sika tola. Sarwa ta nga sa ne ma. Okela. Aka she ko ke. Sika fo. Ai na ko ale ma ko ma. Wallahi. Ni wala ka ko ma ye fa ko. Le be ta fa ko na. Sika fo itola. Ako abidi na ka shale. Wallahi. Mu ko ese. On fa tu ni kana. Re kam ke. Wallahi. Oka doro. E fa ka ne ke me re kam ke. Sika tola. Askere tiɲɛ masaw de bɛ laban. Namu. O chene. Ma she. Sika fo itola. Jibril Traoré. Bona fana. Ka ma fa. Sika tola. Ani ko. Ba ro an che. Sika fo itola. Ma. So te. Sika tola. Mena me fu an sinama boji. Ani ko. Ana yi wo ke ro. Sika tola. Mena fe boro di ma. Ida so. Ne ya fu ni na ko sa o sa. Me fe boro di ma me war tele. Ida so. Ne do bo ya mo mo la se ka mo ko fa. Ani ko. No mo ba ba na ere. Ida so. Ani ko. Parce que ni kumata. Ida so. Ni kuma mi tanya. Atuze ka mo wala tanya. Kumata mo ko tena ni du manya. Sika fo itola. O chene. Ko de mo ma ko nya ere ko. Ida so. Se ko ma ti boro. Sika fo itola. Be kuma ko tleni ya. Ani ngani ya. Ani horonya. Ya mo ko de ko mata. La ru fa be ko mata. Abada. Bali. Jaman be ko na bi kana. Baka se be ko. Akacha. Asomo kacha. Sika tola. Ya du kacha. Adu so kacha. Wallahi. Mu do mo be. Sika fo itola. Imagine mo ko ka. Ani ko. Ben Roma ni na du ko na ibe ski be du do ta ma Sika ko. fo itola. E na mi ko no te se ka. Ben mo do be ibe ta e kana ma ka ka ni na la ba ka so no. Wallahi akacha.
ko to la o cɛ in numu yɛrɛ wolo kuma Tadulu min kɛra bi a ma dogo mɔgɔ la. wallahi a kɛla N'i y'a mɛn siga ni foyi caman t'o bɛ a la la. siga foyi t'o la Nero kumana wallahi denmuso fana kumana. o kɛla An ka ɲɔgɔn ye bile. siga foyi t'o la ka bɔ Mali la foyi yan Bakari kama wallahi Ka bon ne la ko ye. siga foyi t'o la fɛn E t'o mana la fɛn fɛn di o ma i ma sara bɔ wallahi numu yɛrɛ wolo fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ka i ta ka bɔ fo Maliba kɔnɔ o ka fisa. foyi yan wallahi Nka n bɛna fɛn dɔ di ma sini jɛtu kɔnɔ. Fɛnɛ b'u jasa ye. kuma I ka ale tɛ kuma la wolo kɔnɔ. wallahi numu yɛrɛ wolo kuma numu ni kuma An de ye ka kan janjo sama tɛ kɔmatigiya tɛ ka sigi i y'a bon kɔnɔ ko ne kɔmati dɛ. abada N'i ye bon ne kɔmati ka dugu sera ka dugu la siga tigɛ. foyi t'o la Sɔgɔ bɛ lɔn yɔrɔ de. wallahi hali o k'i sigi cogo la Mais maintenant, fana Hey, come on, ni wala na Ne dunya na min sa. fɔ mɔgɔw ɲɛna. a fɔ Waso tɛ lɔn tɛ Siga t'o la. foyi tɛ. An nana ɲɔgɔn kɛ yɔrɔ la. siga t'o la Ko dugudenw k'o ye sabali. o sabari la O ye Bakari Sidibe ye. siga t'a la N'i ye sɛ faga yan sɛ kuma dɔ fɔ. o kɛla Waso tɛ o ye dɛ. Wallahi. O ma t'i ka bɔ yɔrɔ la. Siga t'o la. Ka taa yɔrɔ la. N'a mana taa ko dɔ ma fɛ. Ko dɔ ay sabari sini n bɛna fɛn dɔ d'i ma jɛtu kɔnɔ. ɔhɔn O bɛ kɛ tɔnɔ ninnu de cɛ. i da sɔgɔ Jibiri ya fɔ jara ye. E ye mun fɔ bi i kan bɛ cogo min na a diyara ye. I da Mɛ n bɛ 5000 d'i ma sisan. Jaga mun ni be jimo singani nguru ba. Lo me dunya. Ale se ko ma. wala a fɔ numu yɛrɛ wolo a fɔ Jaga dege. Iba mangu. mikoro Ko ka jama fo. Ko fɛn fɛn nana. Ko bɛɛ ka foli bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ foli kɔnɔ. Ale dɔgɔcɛ bɔra ka min fɔ. N'i y'a ye yan. wallahi kanu Kanu sira de don. Badenya sira don. wallahi Facɛn don. Ko k'a fɔ Jibiri ye. K'ale bɛ 4000 di Jibiri ma sisan. O l'ale dɔgɔcɛ ta a kɛla kan. 10,000 Ko k'a fɔ Jibiri ɲɛnɛ. Sini dugu ka gbɛ. K'a bɛ sɔn kɔrɔti la i ka to. Ko ka 1000 di Bakari Sidibe yɛrɛ ma. A n'o yɛrɛ fana ko sɔn. kabako a y'ale ta Ka 1000 di jeliw fɛ. miko a ye Bakari ta kalifa ne la Hey, ya da mu ni wala na dunya sa. Ko ye mo la ko de. Ma kuma mun na ma ja. a ka ɲi kuma to yen fɔlɔ kuma to yen numu Ma ni ne ye ni da ma na ja ndo ma dia. Ai ya ga ye je lu na ko wari. miko Ja ma wala na ko ma ko ni de ma ni so. miko Ma ni ga ti ni ma. Za za ti ni ma. Ma ko ga ba ti ni ma. ala wuli k'a la lɔti a b'a filɛ I bɛ sabali ka na mayiri kesi ka na wuli dugu kɔnɔ. wallahi n'i y'a kɛ ko dɔ bɛ kɛ bi kana kɛlɛ duguden don a wulila ka ban a si dɔrɔn wulila ka ban a tɛ se ka la lɔ tugun a ye lɔti ka lɔ fo Ko mayiri dɔnkili min da mayiri kela kɔrɔbɔ. N bɛ fɛ k'o de ta sisan n'i ye n ee i wele bɛna ko kɔrɔ. jugu Ta sisan. hey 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 a ye bɔ fo la a ye bɔ fo la a ye bɔ fo la a ye bɔ Yere ko ma yere ke ya. Yere ko ma yere ko di yere ko ya. Ah, da be yoro lo yere ke ko ma haye. Bangari de yere ke ko ma. Lona doge yere ke ko ma ye.
La banderiana isu yena yene. Mama ni la kala ne ngona boka boba isu yena yene. Mama na wako ba koyoro, kuma don ne bebero, ne be na dro nyabo isu. Jena bude ga furo do bla, ko baro de ga ma isu yena yene. Kanya wala jabero, mo grosso romani, e barega boya la isu. Jai barega bonya kumala don de wala dona isu yena yene wala. Ha barega yoro, e grani nari manyi dividi isu. Ana matru furu gebre, isu mo siribe kolum ko ayi bolo. Jele mana wako mo yoro ko mo de bolo, isu ye ko ye gorogo. Mamula denga falando bravo, kaine wala isu ye na ye shakatara wala. Jele mana mo baro ke yoro, isu bo siribe ko ye na ye ne bolo. Chago mwana ni beji mwasi kana nganguru amala mwogo dono bongo kuma tiki yako mai no la ma mari la kana ne ni wala ga baba dugu izo dirbe ti mangane chago mwana tiki yele no anaje do je mangi kuro je ma ko bolo jazo mane la bidro ko baga izo dirbe ni jangu ni la ko kuro sere kuro bolo ma sere kuro bolo ayo dugu do ande wo ya bulu nyene no Coba ya buru na isu nyende mone ko moduma tiki ni wala na isu ma to mo la ko ba kire ni me wala ka ba ba dro de ba yuma tiki la mo ko ya ni isu ala muga mana se isu du ma de mo so de mo ni isu te bla de ya buru do ni wala direge ni isu di belo na ni de ba e mai ka fly na fa chai no ko mo la mo de bi ma bla mo folo abiya du ko folo mo na du Kako mai yenye la bolo o bolo ye isu diriberi dunya ani bagale diriberi dunya o bana ne ma bomo ye boro wori baga ma jina mu denga jado ya da kala da bari da bolo ya ba manga ande mo ko matigi yembe konda aya di ay ka ti man fa la de isu jabe ka gira jege dina ko no ma jomulo ma ke ngama soro tigi ni mo na Sera kuna tiki ni mwana na dunia. Jamu kwa bayi tiki na mwa kwa ni. O bwana ne mwana kwa tiki mwana de kila na de mangana ni mapika boy na chinga bote. Mwana kwa lalo mwana yetu la mwana nguya de mangana. Sali de guru kwa mama kuma. Ene ni jedo no mwana. Izu. Jabi mamla yako mama guru bari habe manga. Abena na janganya azaye jendo chamanga chubuzo tole kungana izo dribe madi menatike yini wala izo dribe jabu ga bale tike kuya dibe manga ne haya tike ni zoza ko ndamala kuma tike yini wala na jina bo dengane suro bro anya maga ya magre bali ni wala abari ganna bro late ko yento ko izo dribe abena na jende ya bule nyina baro la Nei ma nyango ma go dunia chuba kana mo de ndo e go de da mo nyuna da mo nyuna ma jina mo de ke ibri na mo ngala mi ma de man zo jere de no ji yala ma mi wala yoro jama fo ne no ji yala mi wala bari ya dina mo ya do da ko nyakele me ibare gana kono no ye fa ko bare kono de mo izo dirbe ma jama mala na kono no nyana ko bare kono bare yang bare bare izo dirbe de mangane che kila ko ma de ko ma ye ni jumu nyano
ne ka fɔ jugu mo ina ay de sabale ko ko ako ay mamra ga su lo de mangane a bena de ngana de do ke ro jama o ko yene mo lo de de do ko ke na ka de de fitini para de ga di na mo pe di ma idurisu de mi de di na mo pe di ma idurisu roboro e bala se ma ke pasa ma jina mo de ngani roboro se du tribe na na dia ka ko ya fura di na ko no ma anda ko yo roboro pa de idurisu ma ne fo mani ma doni fa de mangare ma gila jogo ko de gorobo ila loni ko de gorobo ma ni so ma de du ila jam fa ma sila tin ya goro ila ne ko de goro na goro du ko ya bla bla fa de en ila ko mai ma do ya do ma de gane be ni so a be na de so mo do de ko ga no ni de mangare di be gorobo ti ni so ai sira ko de ti ni wona sire ma ta ti ni so ke ke ma do ti la mo ko de de ni fitini a be na je izu bana ko matigi la be goro wadu ani ma yi tigi nizu ke gra ma wure ka bare do la wure woni ngala la tru la goro wadu kuna ke je uta wala ma kam zuru ta wala ma dia mangale sangale izu ne we abo sambla izu sanur izu sanur izu ko kana na ba sa na ni ta ko la ko ba se ko komi jama ka ja doni ya ndo madia kiyira kore du ga ila kwanza ko ya da kala zabe ni longo ya ba jama a bena de ke bana ko ma la ba du mi ko sa dara ti ni ko ko de mo ko ma ti ni mo ma ne de mo ne ba ti ni mo ko a ba ko ko du no ai jelo bisa ga ai jelo mo ba Sumalo ito ye kuma yo jena ye wule la izo ye kuma ka ba anya ma izo la wule ka ibe gora tigila mo ibe mama ya ka ne ka bo ba du ba jena la ma adamale na na de sugalaga bagari dibe problema ko bandana e wona barongo ya ko mama mayirage mo ido ya ko mo de suga go dugu bela am ko bandana e ibala de bazari ya Sali de shi na kono anya maka guno injigi donta ni ma fili ni ma nyina wasolo koma be dafale ya sunno isu siribe nyansara tomoro makuru la wasolo na che koma tigi chama mame o chamante tomoro makuru do e no te ni ejibo atoko la sunna ko do begla ya ba koma kunyu maka fena nga chambari siribe bete koma tigi koma ko galona le mo chama na bete tue dana tiga do biya koroko kaw na kando mayre ke na ka jamao anale do so ko de la soma ko blaroro kajina ko blawra nota ko imbe fae do so ya ko ka dasi bakele mene ka de ko na dugu do so ma ko nyina foli akele oye tie me ko ti fe ka siki kene ka dugu do so sogoti kene ka do so tu balola ko na dugu ya ko ti fe foli de ka siki ya dugu fo so kene botole kada ko do so da nae so ma ka siki aka ategera fo koroko ni de do so e kuga dasi bakele do kisela pare kuga do kungo ko do so ya bna sebela sirgi sangare biya kuga mayre ke jansa wafla isu sirbe kabari jansa wafla
ko ka karamɔgɔ n'o ye saya sira dibi ye molotɔnba ka bakari togola jansa 6000 jibiri ko ka 600 di ma o tɛ haramu ye juru ye 6 ye a tɛ fɔ fugariden n'i y'a dɔ fana ye taa kɔfɛ ni kuma firifiri ni tɛ gosi tɛ na k'i y'ale ba min tɔgɔ fɔ k'a fa min tɔgɔ fɔ ko ka 1000 di ka 1000 di ne ma ko ka 1000 di jemefɔla ma ko ka 1000 di Togola TV ma ko ka 1000 di d'a ka numukɛ ma mɔden 1000 bi yan k'a di Fatima ko k'a di Fatima Almatrisi Fatima Fatima ko komatigi kɔrɔbaw a ye kuma in lamɛn dɛ k'a ka jɛ ka dugawu kɛ kalanden ba denmisɛn so sɛgɛnnen a tɛ wula dɔn ni cɛkɔrɔba min kɔnɔ di a denmisɛn a tɛ kɛ sira dɔnbaga ye k'a ka janto denmisɛnw na mɛ denmisɛnw fana k'a dɔn ko mɔgɔkɔrɔ dɔw ɲɛ ani su ko lon dɔ aw kɔfɛ yan ko dɔw bi fɔ Yireke a ye nin mɛn kɔrɔkɔ ye nin mɛn bɔnkɛ ye nin mɛn wa Abidjan yɛrɛ ye nin mɛn Isu Siribeda Namu ko ka Yireke lamɛn dɛ Isu Siribe k'a y'a kɛ to ɲama ni dunun ye Yireke ko i k'a ye ko i bɛ tɔn min na nin ye k'a bɛ tɔn min na nin ye nin ye fasira ni bɛnmasira de k'ale bɛ tɔgɔ mɛn a b'i tɔgɔ mɛn Jibiri da waati bɛɛ kɔnɔ min don fitiri wale tɛ o ko ŋɔnifɔ caman juru yɔrɔ a ye namɛn dɛ ko caman ye sisɛ ye n'u ye fɛn dumu mɔgɔbaraw n'u y'u da jɔsi kaba banna ko ni ŋɔnifɔ min bɛ se ka ko lɔn ka ko kɔrɔ dɔn lɔn bɛɛ tɛ ko kɛlɛ ye mɔgɔ ma kana miiri ko dɔ ye miliyɔn di ma bi ko min ye 2000 di ma sini k'a tɛ se ka miliyɔn di ma ko tɛ tiɲɛ ye ko 2000 bɛ di ma don min a bɛ koba de k'i ye lon tɛ wele donnaw Isu ko k'a f'i ye k'ale Yireke ka sayɛlɛma k'i ni Bakari Sidibe ale bɛ fɛ ka s'ale Yireke fɛ yen k'ale sugora kɔma la ko n'a kɛra sugora kɔma la ko n'a y'a kalan de kɛ ko n'a y'a ta a fa kɔ Isu k'e bɛn'o dɔn Yireke o ye tiɲɛ kɛ ne y'a f'i ye ko muso sɛbɛ den de bɛ taama muso sɛbɛ den kɔ aw cɛ 3 fɛn fɛn jɔlen filɛ nin ye n bɛ fɛ ka kuma f'i ye dɛ aw cɛ 3 fɛn fɛn filɛ nin ye kɔma suyɛnnen tɛ kɔma namaralen tɛ fakiɲɛ ko tɛ bakiɲɛ ko tɛ nin ye jinɛ de ye faso kɔnɔ n'o tɛ ye ni cɛ 2 bɛna ka bɔ Wasolo kɔma jinɛ de bɔr'u ye fa ta tɛ ba ta tɛ Ala y'u ka kɛbaga ye faso kɔnɔ e Yireke bi su ye su fɔlɔ ye ka ɲɛ la i kan Namu ko ka kelen fɔ ye kɛ ko kɔma jinɛ tɛ bɔ bɛɛ ko caman b'a yɛrɛ kɛ jinɛtigi ye boga bi jinɛ bɛ caman fɛ n'o tɛ a bɛɛ tɛ jinɛtigi ye o wɔkulɔ t'a bɛɛ fɛ jinɛ tɛ bɔ layiru fabiri ye malangolo jinɛ tɛ sɔn ka bɔ a ye o Namu filankafo jinɛ tɛ bɔ o ye filanikafo ko jinɛ tɛ b'u ye Yireke ko ten a tɛgɛrɛ dɔɔni fɔ sa Namu ko n'i ye kɔma jinɛ bɔlen ye mɔgɔ mɔgɔ ye layirutigi don Bakari Isu Siribe tanto kan don k'a ka ba bonya ka fa bonya ka karamɔgɔfaw bonya ko ni m'olu bonya hali wɔkulɔ tɛ bɔ ye Yireke caman tun ye siga de don Bakari ka kɔmako la nin ye kɔmatigi den wololen ye kɔmatigi la an bɛ kuma in ɲɔngiri yan ka marinin ta Bakari a bɛ hakɛ to kuma can fɔ n b'a fɛ ka dakurunya 2 dɔrɔn de fɔ dugu bɛ ka tila mɛ dugu tɛ tila an yɛrɛ kungo ma Usumani Bagayogo n bɛ n bolo 2 da n kɔ yanni n ka don kuma in kɔnɔ k'ale Bakari bolo b'a kɔ cɛ ni muso ye bɛɛ k'i sabali kɔnɔ ko kan n tɔgɔ cɛ n'o ye Isu ye k'a dɔgɔkɛ n'o ye Isu ye n bɛ a kalifa karamɔgɔ Mayiriki la ko ka kalifa karamɔgɔ Mayiriki la Mayiriki ka kalifa minɛ dɛ ka ban Watuguni Namu
k'a fɔ karamɔgɔ Mayirike Mayirike ko k'a f'i ye dɛ nin Isu nin ye ne dɔ ye Isu in y'ale baga de dɔ de ye Isu tɛ n ka kalanden ye a ka kalanden tɛ Isu ye dɛ n dɔgɔnin yɛrɛ de don a dɔgɔnin de don fa kelen ba kelen an bɛɛ ye so kelen a bɛɛ ye so kelen de a taara karamɔgɔya minɛ an kɔrɔkɛ ma a taara karamɔgɔya minɛ kɔrɔkɛ min ma o fana ka kalanden tɛ o fana ka kalanden tɛ dɛ o dɔgɔnin de don o dɔgɔnin don fa kelen ba kelen mɔgɔ 100 b'a fɔ bi ko saya sira Badugu mɔgɔ 100 b'a fɔ ko saya sira Badugu mais anw mɔgɔ 4 dɔrɔn de tun bɛ kɔmani gɛngɛ mɔgɔ 4 dɔrɔn de tun bɛ kɔmani gɛngɛ karamɔgɔ Mayirike o tun b'an na kusi k'an bɔ kaba la nka minnu y'o kɛ bi olu de bɛ t'u jɔ télévision ni radio la ka manamanakan fɔ anw minnu y'a ko kɛ anw ta tɛ Ala kuma ye karamɔgɔ Mayirike i bɛ hakili to nin dɔgɔnin na diɲɛ kalifa so ye o ma ko cɛkɔrɔbaw ye min fɔ an ye bari kelendenya don fadenya t'a kɔnɔ somaw bɛ ɲɔgɔn fa neni komatigiw tɛ ɲɔgɔn fa neni lɔnnikɛla tɔw bɛ ɲɔgɔn juguya komatigiw tɛ ɲɔgɔn juguya n bɛ kuma jinɛ bɛɛ fo ka numusi 111 fo k'u kolonja k'u dasɔgɔ ko nin ko n bɛ n bolo 2 da n ko an ka komatigiya tɛ fɔla numuw ɲɛna o de ye Ala sago a' ye bonya an jɛnna komatigiw ma a y'a sigi Namo ko ni Bakari ka yɔrɔ tɛ yan ko ni kanu ye fɛn min faga o ma jufa dɛ Jibiri n'i kɛra mɔgɔ fɛ Ala ka wulu bi ka fɛ Bakari k'ale ka kɔma bɛ yɔrɔ min Bakari k'i sera yen jeli tɛ taa yen ale bɛ jeli sɔn bɔlɔn fɛ a tɛ ko jeli la ka di kɔmakɔ yɔrɔ la o tɛ fɔlɔ bi la Namo ko kanu ko caman b'a kɔnɔ yala buruma tɛ ko dɔ bɛ yen i b'o kɛ so mais n'i bɔra ka ban ko dɔ bɛ yen i b'o a kɛ ten parce que n'i m'o kɛ mɔgɔw bɛna jigin i la i bɛ kɛ mɔgɔ jugu ye ko dɔ bɛ yen i b'a kɛ so kɔnɔ ani i bɛ min kɛ bɔlɔn kɔnɔ kelen tɛ n'i y'a faamu n'i y'a faamu o de kosɔn n ka kuma tigɛ n ko an bɛna ɲɔgɔn ye Jetu la sini o kuma tigɛra Jetu de ye komatigiw kumakɛyɔrɔ an tɛ komatigiw lagwɛrɛ yan an ka kuma in tigɛ yan ka komatigiw lasigi Namo Jibiri a ye jɛ kuma kan ka kɛnɛ di ŋɔnifɔlaw ma bɛɛ jumɛnna mikoro kɔ sa sali de siɲɛna kɔnɔ i seko ni dɔnko ye fɛn min ye jugu la e k'a fɔ Ala y'i da k'i kɛ ŋɔnifɔ kɔnɔ de i bari lamuri de muso ya dada bari lamanga ko ga ne wala muto ne wala ala demo imagine mayanga muto ya dada ajira mayanga ma dola debe kayne sumuge ma do ngori nga
lagi mama kaya tumge mudo ya dada kaya boro kaya love na bere na bro mudo ya de mona ne ma ke ya de mona ba hey imagine ya ba goro no kaya tumge jina ya ba goro to nyalo jero la vila lo mamuri yengoye mare manyiringa mamudo ya mare mamare manyiringa muzo yenyo nyama de mulo yora ro mo ye jina ya ba gurano kaya zunga majina ya ba muzo ya dada de mulo muzo du ngai ni wala jina ide gele ne mamudo ya gado jina mango lo manya jina manya ngani mamudo ya juro la ngoye baba kudene wona ji yala kudene bariganya chuba ngone na wile de mango muzo ya muzo ko ne wona hey ye majira ye da ba ba jina majira ye abarega ibarega wale wego la dianye kunya bla na bro da ye dal wa ga ga boma muzo ya dal wa ga ga kana ayo to mara fa daro muzo ya barele muzo ye no ya ma jina de ba gorono ko la jina ye jo tada ma jina ni be so la galo jina ye bolo la ya yela aya jira wala le zanye chama nye saya na ko monjensa to ba ngai ajuru bazuru bele ma jama duma jige la le molo tada na wuli ni yongo muzelu aya bla nyongo ma jina nyongo la lo ngai ay bla nyongo ngando mo ande ba muzelu ko bore ngono de yima ko ro manyini ngam ba ko ro le ko ro manyini ngam ya modo ko se baba jina ye ko ro ma muzo ya ko ro dum mo jina manyini ngam ya modo jina baba muzo ya te mona ni ma te ya baro muzo ya te mona ni sa ya mano baba alosi ya do la de jaga ma baro de ya ma imagine ye rega be ma ko imagine ha gira ye bagare ziribe ya do denga jina ye ziribe be ko ya bagane jina ma do la de be le bi la tunu ga nyanga de mo ngaya boroga ma baza manye ma go ye tumene ya mo boroda giama adola de bajaga mo haye yo manye ma jine la wali la kulu kuna dawro je jomlo o gelle ko ma boro yere ga ya yilo mari ya dibiri ma trigi zingra azri manye ka sangare sere sangare ibarga boyala wala mo sere ibarga ngono ba ngono e wala mo juri ga mo buri la ya modo jana baba ya mayala nela dunu ni wa krono muzo ya muzo ko ni wa krono Badi wele ke do ma jina te bala bugari ya de wala golo wala tata dunga amana ni wala ta ke la borori muzeya muzo ko me jina te bala bugari ya de wala bere na ko na ko nyu ma ko no
anye baro be juma zuma ya ibara dozo me la zuma ya o iburu wanda gani na o abona muni ma ibara ga ya bolo bonya mala o bonya ngai ma do ye kala pa bere o muni ma Ibrahim na mamri manyama kejina go berai ayasa ema muzo iboreta muzo ya muzo ko hombere tunya abe no kaba na ndia ke wore beni ma wuri ga tunya bari ma ya da mu yimra na tunya morga beya ma da ni zrobro ejina go bene igere bela oro ina tiki ni wona no so ma kirzi ri matike ni wona ma flana ya umu be maliana binu ngema baro kama mo bi le mo ko mo ko de la ko mere de mo ya na baro ko yo gudi ayya da mo hujire na unjire emri la mun gola mri madiama ena mana mari watana e dunya e gara dunya ga do bayna gonsa mo yere mo lo ande gere ne dunya ta guru nyo zonda ande mana no mo ngelen tere ba di mo so ni mboli bare yu ka vui be mari ni mboli bare yu ka vui tene ni mboli bare yu ka vui bari e ba man ko velo mo ngata ni wala la bulu drawre ane la bulu di ni wala wala ga bulu di ni wala manesu e mana dunu manga tata bulu mangre mangina boya me ka tata e bagina boya ha boya ro jamana jengina ko bi banga bulu drawre jengila mo zo bulu di ala e bulu mo julu la di sa jo no jote e jina mo mani dara ga ga de man ma bari ga yala wala la mo ya to ma binu to ma ye kana ga fa dia mangana ne so binu ko ba barka kande meme no muso barika da de mangane ke sabedi te mena ngoro de mangane ka malo boro de na goro ma do malo de meme ja sa la da goro nya kele ko tadaw ma ke mena ke muso ko ndo frani ma dila ba ko jina he ma tunila ma dila ba ko jina he ma tunila ma dila jina he ma tunila ina dibe bo de goro no be sunu bono no na muso ya muso ko do ko fo jamare mo ma yo Jasmine de mena abarika niso ka wa bele o abarika na ko no ha ko zana no ka do wari bala mo ya do ma dunya mo ma yo bolo ma mo ba na dina ni la ba dunya o la jina ga bi de ko ga yo na yera yera de ko ta da ke ga bi bala ya mo do la jina dila de e ma do jina ko ro ni ma bono aye da lo le no ayele jina ma jina mana ka jina ko la de mangre ya ka de sa jina ji ko da ke lesbi no na andro ko so ani pedo yo ya le bude do bare ko de ni na ko sa ma jina de o to gara mo bunya ni bunya mo ma wuri ke na be la de bara be ni me abiru le o ka ba ni ga o sena terimo ka ba ni ga o ya bolo la terimo solo mane de gi o mo ngare la tamati gigu mongerela ile kora digigu mongerela ile mori digigu mongerela bame nyumande digigu mongerela emirila monongola mirimande zade chango ngani meji mo tele nganguru para ruga ya baroko na kuya de ade kuya ko e yede muzo ko njo la brada fa fa dia manga yala muso be nyine ka mjani so ma yede so na nguru no ba ka trabre ja ka trabre bare kana ka wa be wala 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 dina kuna no ma so ngala ti mane na kuna ni ka so ti yala ngo yeto mama ka ba nyina ka ya lo be na be tala bolo ma dara ni so baro ko ngora da mo yala bolo ko ya ko panda ti dia be mo te dia la ke muso ya bane la ko manga
Sakale tada mi wele la. Sabla tada mi wele la. Sanani tada mi wele la. Ni de mi kuro mina de. Hey Adamu wele wala la tada. Salamani jina digi wele wala la. Ale na jile mo wele wala la. Jina ko kala na kala. Jibiri gor tigan jina tere fe kuma fola fulete sani anga sansi tata flo e san saka fana o mi mena kega sire bala de na kalandu be akuma cidan sira u be sigina ne te mo ko dugo telephone to go parler de la yamia anga tiefo tie de laba ai sraga mfo ayiri mfo nyabo akuna na afura yafa don nyama la mo be nyogon tafade bolo fla be nyogon ko don ni nasira be je me kalabanti ba be kono fene kalabanti be somaya la be dozu ala be jina bola ni mi sebe do yere ma ini sebe be tokama ni mi kira malangolo ini malangolo nyogon bi ne fe ka foli kɛ n balimamuso ye baden no a ma ɲɔgɔn na balimaya kɔnɔ ma ɲɔgɔn a la a ma tigɛ na ma tigɛ o ne fa maa ne ye kɔrɔji ye olu yɔrɔ dɔn dɛ e ni jinɛtigi ma ɲɔgɔn mɛ kɛnɛ k'a diɲɛ man kɛnɛ ni m'a la dusu ja tɛ ko wɛrɛ kɛ a da da barika dawulu jamana ko ye tɔgɔma k'a ne wulila sa mɛ fana na aburu dira borola ko nyumange jire mamari dira ye ko nyumange baraka dige la ba ngo to dawlu tigi ni so tadiri bara tige ko yari ma dara ni so mu yiba jila bola mo ko mi nyakorono ko baraka ya muzo ko ine wala de mangana aburu la jado zere barika ka zon na fulo la ngo to ma ka ko yire jine ko no ma dara fulo aburu be ka ko no ri ko bari ko no adara Kungere de mo yela bolo kolo yako e bere nyere jamala de manga ma bede welela jabe mo de bi mo se ngam ngurunge bana jina ni ila mo ko wari abara ya bare ni wala na so sandi so ne bala jina ma mo de mane mala de ka buru tara sama tara wala di ya la ja aburu tara wala ni so ka bajina ba ko ko mari gada plan zere wala kan kontrol tigi wala kan ka aboga ya ko ko wala ma do sama woro ma ta da ngem ya muso ya de dimiri de muso la ngula mi sike muso nyina ko muso ya kale dimini ya ngalo ko ngene be o ale mana ga jeri je muno bo tata ko Jibiri ko ka fuye ko kon fe konondo kanu fe konondo ne mi ye min kanu ko bi kanu mi ko kibo ko Bita kɔfɛ Jibiri k'a y'i furu siri o furu siri wɔɔrɔ filɛ nin ye ko ne k'o bila n pɔsi ko k'o d'i ma Jibiri bita kɔfɛ tata y'i furu siri Zuna ani Faraka la k'i barika ya jama o ile wala sa Jamuso ya tada ndewu ya fo ale furu wore manja kana wore manja tanga de nda soro ala ni sababu ma ya ndo mo de ma tada muri la mo ya de ya nya do ya e ma so ka ba ma ba jina ko fana na e bare ya dama ko nyuma nge kala na jama tigeni hulala bari diri be jigila ma mi wala yoro jama ibala tige ma ke ko sana de yezo jire la soro la nyone sirinje Keke Maria Eva, Bimadiana, Mozolo de Adede, Tibla in Yorola de Mane, Mozolo de Adede, do for Mozola, the Wille. Yaki Yamita Bavaria. Okay, I forgot Barigata. Tata, Bimadiana Nisroboro. So on the Gison, the Palatina Motamana, Nago, Memantra, Madara Nisroboro, Kapaila Grande, Panana, Kaladenga, Gramabonia, and Yuma, Jagina, Mama, Gojamani.
ya ko yiga ne don ko yiga ne dada ito ko mo ne be do ba ya mangana na soro boro ay wala dugoro yoro chama kala bani ti be ko ngola hande mangana amaka na mulo gola amaka sanu na tunyo ko ga ya ko mari muni ya kana ga molo je yere ga wala ga mulo shaka trawre kana ne ga hade mangana o fana ya yere ma tigre ne bulo je jina ne so ke mamari mana dimi abe kawaguru ke wari ba yefa o te tolone mamari mana dimi abe flaburo ke namulo de nyamba nyolo mi lomari ya dimi di jina ya ba mo ngo dara kanu jina ya mo so ya bino le wala mo so ya bino kanu jina ya lomari ya dimi di jina ya ba mo ngo bino kanu jina ya Korodu jalo, wajira ya bema, korodu mo kanu jina ya dogo ya tala ngo tala ngono ngamole lomari ya dimi jina ya bema, ngo bino kanu jina ya lomari ya dimi jina ya bema, mo kanu jina ya jajire omo jina yebe jira omo kanu jina jamma ibaraga bonya na morgo jimoye omo jire kanu jina aye me guro de tata mamu mo gele tele mane mo salde shina kono ya ne fare fara juru no ne jatigi muso woli la dugu fene dugu gbere nyonche Shata kona de tipolo la tugu. Ngema barga bla la hara nafere nganga jigim bala nya na umakunu. Na teme na bidonga nya nyongo mabe fega bonjine ko kono ata ko fle kumaro la kumaro bi ko fle. Ba ni ya e ko nare na bege nare na fona e kumaro ni babolo foya. Adi su. Dada Shata kone de kere aw jigi ye a ye layiru dafa fo ka da do ma jinɛ ko ma ca bolo i ma ye ka taa sɛ faga jidala sɛfan tɛ maa kɛ jinɛtigi ye dɛ ayi dɛ don o don gusa sɔni banbɛ sɔn tɛ maa kɛ jinɛtigi ye a maloya bɛ ne la ka kuma jinɛtigi bɛɛ ye o de la ne tɛ tugu jinɛtigi la ko fɛn b'i bolo n'a ka di yan miliyari ka k'i fɛ ne t'i fɛ ko la ne ma kɛ jinɛtigi ye Keta tada kabiri ni dɔnbaga ni kɔ tomi o hɔrɔnya lamɛn ma ni jinɛ jiginna ne b'a dɔn min b'a kɔnɔ ne bɛ Mali la i ye ko caman ɲɛnabɔ ne ye yanni n ka don a barika a bilenna don min na a ka kala cɛw y'u kɔ don na Bakari Sidibe bi yan Buruladen ne ti nkalon da maa si la dɛ o de la a ka di ne ye den cɛmanin ka k'a dilanbaga ye ma fɛn fɛn dilan n'a nkalon nali la e yɛrɛ b'a dɔn ko nkalon don n'i sara kaburu bɛ tigɛ la dugukolo ma fɛn dumun dɛ i sara su fɔlɔ Ala ka ka jigin la ka sɔrɔ dugukolo ma fɛn dumun dɛgɛ ka mikoro di ma ka dafuru ɲɛ kelen kɛ Jibiri ye an tɛ fɛ ka kuma ninnu kuntagala jɛya nin ye mareniya dilen ye ma so in na jigiya de don baden ka jigi ye badenmuso ye hinɛ min bɛ badenya kɔnɔ i t'a yira Jibiri la so in na k'a sɔncogo yira diɲɛ na o de ka d'an ye ko n kana kuma tigɛ dɛ Namu ko k'ale fakɛ fɔ kuma de n'o ye Fakoli ye Gwandugu ma da ni Gwansara da Namu Morikɛ ko k'i barika da kɛ Tata ko k'i barika Korotum ko k'i barika da kɛ ko jeli t'i maloya mɛ a tɛ n'a kan ka wɔsi jatigi sɛbɛ kɔ dɛ fugari kɔ la tɛ jatigi sɛbɛ kɔ ko funɛ taama kunna hɔrɔn taama kuma mɛ bakilu de ta ka kunna dɛ Ala k'an kisi bakilu ye k'ale ye Kuyate de ye 100% ne karamɔgɔlakaw don k'ale ba sara Abijan dugukolo ka Tata kana kasi dɛ Fakoli k'i wulila dɛ i dɔnna ni ko dilan de ye numu kɛ
a y'a bolo da dusu la ka sabali an kana nin bɛɛ kɛ ɲɛfɔ ye fakɔli k'i ye essence min don mobili kɔnɔ ka wuli k'i jɔ ale kungo don namu ka bɔ an ɲɛ ma ka fara tata kan o don ka fara morikɛ kan ka fara Ami Jarasuba kan k'an taara ka taa ji bɔ ne ɲɛ la o ma kɛ bi o fɔdon de bɛ kuma la n'i ye ɲuman dogo dɔrɔn a bɛ kɛ komi fu don ɲuman sara tɛ babu ye fakɔli ko ka 200 d'i ma ko ka 200 kɛ tata jansa ye ka bila ŋɔni kɔnɔ ka 200 de fakɔli ma namu k'ale bi da kuma na ye tata namu Jibiri kan ka labila min na i ka fɛn dɔ fɔ ye tan n k'a fɔ Jibiri namu ni y'ale san 3 de ye Kɔnɛdugu ya Bakari Sidibe ka san na Donsobala sigira don min Donsobala sigi kɛra ale ɲɛna yan tata k'a wele kunna sini k'ale donna Kɔnɛdugu k'ale donna k'a den man kɛnɛ kɔ dɛ ko tata ko n'a donna Kɔnɛdugu k'a bɛ don a kɔ yan o de y'a se yan bi su in n'a donna k'i ka kɛ mɔgɔ fɛ cɛ ni nɔrɔla mɔgɔ min na mɔgɔ min t'i fɛ i bɛ k'o fɛ ma turu ye k'i ka bila mɔgɔ kɔ mɔgɔ min b'i fɛ k'a bɛ da ye namu kɔrɔ namu bisimila karamɔgɔ tata ko Jibiri ko k'e fo kɔrɔ dansi la ale ye jinɛtigi ye wɔkulɔtigi tɛ dɛ jinɛtigi ale ye filanin de ye saburu sa fitiri wale tɛ wa ɲagami t'a la a ka filaya la ko yan'a ka kuma a ka musokɔrɔba n'o y'a ba ye n'o ye Afu ba ye Satakɔnɛ k'ale Mamadi tagara Bakari fɛ yen ko Satakɔnɛ ka san bɛ yen k'ale bɛ Bakari ko Makari Bali kɔrɔmuso y'ale kɔrɔmuso de ale b'a jigiya kɔrɔ kɔpile 12 Satakɔnɛ k'o y'o minɛ k'a jansa ani 12 tata ko ale tɛ ɲina n'Ala sɔnna Bakari b'a lɔn k'a k'a kɛ muso ye Satakɔnɛ tɛ yan komi olu bɛ yan ale ni Korotugu Jalo ko numu nana kɛnɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen jansa warikɛ pièce 1 ko k'a di i Jibiri ma Jibiri ko t'a banni ye dɛ ale ye 2 de ale bɛ fɛn fɛn di a b'a di 2 filɛ nin ye 1000 ko tonso n'a bɛ kɛnɛ nin kɔnɔ min ma kɛnɛ nin sɔrɔ k'o bɛɛ lajɛlen jansa 1000 ko k'a bila i ka bara kɔnɔ 1000 filɛ nin ye tuguni ko jinɛtigi min ye kɛnɛ sɔrɔ ani min ma kɛnɛ sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen jansa 1000 ko k'a bila i ka bara kɔnɔ a bɛ bɛn 2000 ma Jibiri ko t'a banni ye dɛ mori n'a bɛ kɛnɛ kɔnɔ min ma kɛnɛ sɔrɔ ale bɛ sutura fani di bazin riche ko k'a di e Jibiri ma b'i jansa mais k'i kana kara dɛ k'i y'a di ne Fakɔli ko barika sa k'a bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo la fɛn fɛn n'a nana k'a ka foli b'a bɛɛ lajɛlen k'a bɛ na Bakari tɔgɔ la dɛ a nana ale de tɔgɔ ale de ye kɛnɛtigi ye e bale de ye Bakari ye ka suko ka dugu bɛɛ k'a bɛ jama fo tɛbɛ tɔgɔ la 1000 ko k'o d'i ma jeliw ne ma taa ni jeliya dɛ ne de bɛ jeliya k'a ye 1000 Jeli la ko
Sigila mu, Asamanga,